la sɛbɛ kɛra kɛmɛ ka ɲɛsin Kidalima karamɔgɔ daba tun min minisuma ye olu fana ye labɛn belebeleba kɛ janko maa si kana kala kari an ka ni dunanbaw la fasiriba ko karamɔgɔ daba tun min kɔni ye bi lajɛ ye maa bɛna fɔ sa k'a bɛna kɛ paraɲɛ belebeleba ye min bɛna ŋɔni bɔ jamana ɲɛmaw sen na Kidali ale donni ko la sabu min ye foroba baara olu caman bilalen bɛ ni ka gouvernement de transition maa kɔnɔ karamɔgɔ daba tun tɛna se ka boloda abada fo sigi ka fɔ ka kɛ ni ka bɛnkola ni ka sira k'a labila kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate namu banakɔtaa tɛ ŋɔni ye nka n'i sen donna na i b'i segin nin ye tiɲɛ Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sursaut min ye Musafa Jawara Damangele nin y'a ka sɛbɛnni ye farafinna babolo min n'u k'a ma ko CEDEAO jɛrɛjɛkulu a ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ nka ɲɔgɔn ye min don i k'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn de ye jaw la janvier kalo tile 23 tɛmɛnen nin y'a siɲɛ 58 ye min ye CEDEAO ayiwa i k'a dɔn jamana ɲɛmaw u ka ɲɔgɔn ye Wajabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye CEDEAO a masakɛw ye janvier kalo tile 23 Wajabate k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min n'a ɲɛmaya bɛɛ awa ganakaw ka président bolo Nana Akufo Addo Wajabate i k'a dɔn min ye CEDEAO jamanaw ye a ko dɔwɛrɛ tɛ min ye sɔrɔ bolo ye ani jamana minnu denkunnen bɛ ani awa layidu minnu dalen don walima minnu bilalen bɛ baara la u b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Wajabate anw da fa n'o ye Mali CEDEAO kɔni y'a jira k'a fɔ hakaja i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o fɔra i k'a dɔn ayiwa taamaw la fɛn o fɛn fɔra camancɛ fanga baaraw la a k'i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ɲɛna u bɛ fɛn kelen ɲini i k'a dɔn o de ye jɛrɛjɛkulu min ye fanga bɔsi kɛ n'o ye CNSP ye i k'a dɔn ayiwa bandaw ka fɛɛrɛ kɛ o ka ci tili yɛrɛ dama ta kuma ka fɔ a sɛbɛnfuraw ka kɛ kɛwalew ka kɛ Wajabate CEDEAO ka ɲinifɛn de ye nin ye min ye bandaw ye i k'a dɔn cɛja i k'a dɔn ale fɛɛrɛbɔ de ka gɛlɛn n'a baloko ye min ye bandaw ye a y'a jira k'a fɔ nin diyara ye CEDEAO kɔni i k'a dɔn jɔra Mali kɔkɔrɔ kosɛbɛ o tuma bɛnkan fɛn o fɛn bɛ Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ Mali b'a bɛɛ lajɛlen batu min ye camancɛ fanga taamasen minnu bɛ bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ n'a bɛɛ lajɛlen dafara fɔ a tɔ y'o ye a ko i k'a dɔn gɛlɛya bato la o tuma joona joona tile fila in na bɛɛ i k'a dɔn ŋaniya bɛna siri kɛ min ye CNSP ye k'a dakolon di k'a filenkolon di o tuma gouvernement ka baara ani camancɛ fanga tɔw olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ n'a ye ni fiɲɛ wɛrɛ t'o la a ko bɛn kɛra nin kan sɔn kɛra nin ma CEDEAO ɲɛmaw min ye présidentw ye u ye bandaw sɛbɛkɔrɔ fo k'a sɛbɛkɔrɔ tanu sabula dalen don a la ka danganiya n'a ye k'a fɔ ayiwa Mali bɛɛ bolo min kan ni gɛlɛyaw kun don an bara ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ala ni jamana denw yɛrɛ ka cɛsiri ani faamuyali nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ sursaut kɔnɔ Musafa Jawara Damangele ale ka fasiri Nouvelle Horizon karamɔgɔ daba tun fasiriba n'o ye Alpha So a ko an ka taa Darayulu la Kati Darayulu la kunu Mokhtar Wani ale min ye premier ministre ye karamɔgɔ daba tun min ye furaji i b'a ye k'a fɔ o dosi fɔlɔfɔlɔ a y'o ta ni ka bagan furakɛ sɛgɛrɛ sabu ni bagan furakɛ ye laada ye san o san Mali ye bagan jamana ye karamɔgɔ daba tun fasiriba ko a ko n'i ye farafinna camancɛ bolo lajɛ karamɔgɔ daba tun min ye kilebifɛ bolo ye i b'a ye k'a fɔ Mali bɛ jɔyɔrɔ filanan na a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen an ma jamana 8 min ye UEMOA o jɛrɛjɛkulu ye a ko Mali de bɛna jɔyɔrɔ gale la a ko Mali ye jamana belebeleba ye bagan marako la a ko Mali tɛ jamana ncini ye karamɔgɔ daba tun n'i y'a lajɛ diɲɛ seligi na ni ka misaliba caman kabini kunu fɔ bi misali bɛ taa Mali kan nka hali bi anw de bɛ ko Mali bɔrɔkɔ ko cɔngɔ k'o kɛ a fɛ dɔnbagalafili ye karamɔgɔ daba tun min ye o Mali ye i b'a ye k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ ko dun ka fɔ sabatilen bɛ sogoko la hali ni bɛɛ t'a bila a ka na la nka n'a ta o ta Mali kɔni ye bagan mara jamana ye sogo a kɛmɛ ka Mali labɔ f'an bɛ tila k'a donni ni ka taa n'a ye an sigiɲɔgɔn jamana dɔw la a ko Mali bɛ nafolo min sɔrɔ la o de dagosi ka bon kosɛbɛ fasiriba ko sogo n'ale dunna karamɔgɔ daba tun banajugu min ye bana caman bɛ an ka baganw fɛ o bɛ se ka sɔrɔ sogo dunni na an ka na la yaasa an nikun ka kisi maa si kana bana
k'a sababu kɛ sogo dunni ko ye o kuma fo furajiw ka k'u la o de vaccination karamɔgɔ daba tunkara jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de b'u jɔ n'o ye san o san jamanadenw ka lafiya jamanadenw ka kɛnɛya an'u ka yiriwa kɔnɔna la Mokutari Wani ale kɔni y'a sogo n'a golo dunni karamɔgɔ daba tunkara ni ka taa darawuli la ale ye bagan mara yɔrɔ belebeleba ye n'o kofɔra karamɔgɔ daba tunkara bagan min bɛ kimburu ɲɔgɔn kan sibiri o sibiri o de dagosi ka bon Mokutari Wani a yɛrɛ kɛlen k'a ka bulusi jɛman don u ye biɲɛjan in d'a ma a ye misi fɔlɔ lajɛ ni k'a pura la o kuma ni ka sera k'a labila o kuma Mali dugukolo fan o fan ko bagan ni saradalen bɛ o kuma a y'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ni vaccin in jamana yɛrɛ kɛmɛ k'i jɔ ni vaccin min ye a ko bana jugu caman bɛ n'o ye charbon n'a ɲɔgɔnnaw ye karamɔgɔ daba tunkara n'a ye bagan sɔrɔ maa o maa n'i y'a dun o kuma k'a b'i minɛ bana cɛ an sigiɲɔgɔn jamana dɔw la a ko Mali bɛ nafolo min sɔrɔ la o de dagosi ka bon kosɛbɛ fasiriba ko sogo n'ale dunna karamɔgɔ daba tunkara bana jugu min ye bana caman bɛ an ka baganw fɛ o bɛ se ka sɔrɔ sogo dunni na an ka na la yaasa an nikun ka kisi maa si kana bana k'a sababu kɛ sogo dunni ko ye o kuma fo furajiw ka k'u la o de vaccination karamɔgɔ daba tunkara jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de b'u jɔ n'o ye san o san jamanadenw ka lafiya jamanadenw ka kɛnɛya an'u ka yiriwa kɔnɔna la Mokutari Wani ale kɔni y'a sogo n'a golo dunni karamɔgɔ daba tunkara ni ka taa darawuli la ale ye bagan mara yɔrɔ belebeleba ye n'o kofɔra karamɔgɔ daba tunkara bagan min bɛ kimburu ɲɔgɔn kan sibiri o sibiri o de dagosi ka bon Mokutari Wani a yɛrɛ kɛlen k'a ka bulusi jɛman don u ye biɲɛjan in d'a ma a ye misi fɔlɔ lajɛ ni k'a pura la o kuma ni ka sera k'a labila o kuma Mali dugukolo fan o fan ko bagan ni saradalen bɛ o kuma a y'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ni vaccin in jamana yɛrɛ kɛmɛ k'i jɔ ni vaccin min ye a ko bana jugu caman bɛ n'o ye charbon n'a ɲɔgɔnnaw ye karamɔgɔ daba tunkara n'a ye bagan sɔrɔ maa o maa n'i y'a dun o kuma k'a b'i minɛ bana caman fana bɛ an sigiɲɔgɔn jamana dɔw la a ko Mali bɛ nafolo min sɔrɔ la o de dagosi ka bon kosɛbɛ fasiriba ko sogo n'ale dunna karamɔgɔ daba tunkara bana jugu min ye bana caman bɛ an ka baganw fɛ o bɛ se ka sɔrɔ sogo dunni na an ka na la yaasa an nikun ka kisi maa si kana bana k'a sababu kɛ sogo dunni ko ye o kuma fo furajiw ka k'u la o de vaccination karamɔgɔ daba tunkara jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de b'u jɔ n'o ye san o san jamanadenw ka lafiya jamanadenw ka kɛnɛya an'u ka yiriwa kɔnɔna la Mokutari Wani ale kɔni y'a sogo n'a golo dunni karamɔgɔ daba tunkara ni ka taa darawuli la ale ye bagan mara yɔrɔ belebeleba ye n'o kofɔra karamɔgɔ daba tunkara bagan min bɛ kimburu ɲɔgɔn kan sibiri o sibiri o de dagosi ka bon Mokutari Wani a yɛrɛ kɛlen k'a ka bulusi jɛman don u ye biɲɛjan in d'a ma a ye misi fɔlɔ lajɛ ni k'a pura la o kuma ni ka sera k'a labila o kuma Mali dugukolo fan o fan ko bagan ni saradalen bɛ o kuma a y'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ni vaccin in jamana yɛrɛ kɛmɛ k'i jɔ ni vaccin min ye a ko bana jugu caman bɛ n'o ye charbon n'a ɲɔgɔnnaw ye karamɔgɔ daba tunkara n'a ye bagan sɔrɔ maa o maa n'i y'a dun o kuma k'a b'i minɛ bana caman fana bɛ karamɔgɔ daba tunkara ko sogo maa tobi togo ani jogin da sɔrɔ dɔw yɛrɛ n'i tora a la juillet kalo tile 10 a 11 dunna karamɔgɔ daba tunkara bana jugu min ye bana caman bɛ an ka baganw fɛ o bɛ se ka sɔrɔ sogo dunni na an ka na la yaasa an nikun ka kisi maa si kana bana k'a sababu kɛ sogo dunni ko ye o kuma fo furajiw ka k'u la o de vaccination karamɔgɔ daba tunkara jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de b'u jɔ n'o ye san o san jamanadenw ka lafiya jamanadenw ka kɛnɛya an'u ka yiriwa kɔnɔna la Mokutari Wani ale kɔni y'a sogo n'a golo dunni karamɔgɔ daba tunkara ni ka taa darawuli la ale ye bagan mara yɔrɔ belebeleba ye n'o kofɔra karamɔgɔ daba tunkara bagan min bɛ kimburu ɲɔgɔn kan sibiri o sibiri o de dagosi ka bon Mokutari Wani a yɛrɛ kɛlen k'a ka bulusi jɛman don u ye biɲɛjan in d'a ma a ye misi fɔlɔ lajɛ ni k'a pura la o kuma ni ka sera k'a labila o kuma Mali dugukolo fan o fan ko bagan ni saradalen bɛ o kuma a y'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ni vaccin in jamana yɛrɛ kɛmɛ k'i jɔ ni vaccin min ye a ko bana jugu caman bɛ n'o ye charbon n'a ɲɔgɔnnaw ye karamɔgɔ daba tunkara n'a ye bagan sɔrɔ maa o maa n'i y'a dun o kuma k'a b'i minɛ bana caman fana bɛ karamɔgɔ daba tunkara ko sogo maa tobi togo ani jogin da sɔrɔ dɔw yɛrɛ n'i tora a la juillet kalo tile 10 a 11 a n'a 12 san 2020 tora a la sabula ayiwa min ye nɛgɛden ye walima berekuru ye dɔw sɛbɛkɔrɔ jogin dɔw yɛrɛ n'i tora a la Ablaye Sidibe ka fɔ la ale min ye collectif des victimes ka ɲɛmaa ye o kɔni ko ale kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten bɛn kɛra min kan ɲɔgɔnyew kɛra min kan lisi min dilanna jɛkulu min sigira ko collectif
Sheriff ale de taara ko ɲɛmaa ye ale kɔni mana na fɔn fɔ a bɛ n'a fɔ bɔra bɛɛ lajɛlen da ale kɔni k'a mɛn ko Isa Kawuji min nana ni sɛbɛn wɛrɛ ye k'a fɔ ko imam de y'a ci i k'a dɔn o ye kuma wɛrɛ ye a ko nka n'i ko ta k'a lajɛ min ye M5 RP i k'a dɔn a y'a se kɛ sabula wulikajɔ ni ayiwa cɛsiri maa minnu joginna minnu ni tora la olu ka se ka to a ka se ka fɔ bonya ka ta k'u sɛgɛrɛ a ko ye M5 RP o m'a kɛlɛ bila nko n'a ta o ta ni bɛn kɛra kan k'a fɔ jɛkulu dɔ ka sigi min b'a baara kɛ n'o kɛra ale a ko i k'a dɔn n'a fɔra sɛbɛn wɛrɛ nana a kamana ganna Kawuji min nana ni sɛbɛn fura min maa bɛ ɲininkali de kɛ yalima o sɛbɛn fura bɔra min a ko ayiwa min ye imam le très éclairé imam Diko de y'a ci yalima o kuma in fana maa b'o kuma ta ka bɔ yɔrɔ jumɛn ye nin bɛɛ ye kuma ye nka a mana tigɛ da o da la Jabate i k'a dɔn minnu kɔni ye ɲangata sɔrɔ i k'a dɔn olu kɔni ka munaki olu ka nafa sɔrɔ nka min kɔni ye nin sɛbɛn fura 3 fo sɛbɛn fura 4 bɛɛ lajɛlen ka na a bɛɛ lajɛlen ko n bɛ wuli ka jɔ de la victime ye Jabate a bɛ Malivi kamana gan n'a ma ɲɛ o kɔ bɛn de kan ka kɛ ka sira kelen da maa kelen ka kuma a bɔ victime ninnu don a la o de bɛ kɛ sababu ye faamaw yɛrɛ k'u bolo da yɔrɔ dɔn nin kun ye sɛbɛn ye Bouakari Gindo ka sɛbɛn don an ye min bɔ le pays kɔnɔ faso Azala Express karamɔgɔ daba tun kɔrɔ fasiriba n'o ye Albert Mayiga a ko an ka taa ba joliba da la cité administrative karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye Mali ministre olu ka cakɛyɔrɔ min kɔni ye Samori fanga ye k'o bɛ ministre so dɔ kɔnɔ ko ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye ministre yɛrɛ ye ale tɛ ka wajibi baara min da maaw kan a ko nin y'a terimuso dɔ ye hali ni tɔgɔ fɔ ma kɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko terimuso in kɔni kɛmɛ ka dagajugu sigi maaw da la fasiriba ko nin bɛ se ka kɛ cogo di Mali kura min jɔliko kuma min bɛ da kɔnɔnaw la n'a bɛ ka dɔn kɛwalew fɛ dɔɔni karamɔgɔ daba tun kɔrɔ hali bi maa wɛrɛ bɛna danna wale ta ni ka malidenw sɛgɛrɛ a ko Mali kura jɔli da la kuma min ye dalafɔli don walima kulonkɛ donnen karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'i y'a lajɛ fasiriba kɔni ma i da don ministère in na nka kɔni y'a yira k'a fɔ dɔɔni o kuma bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn maa min don a ko ni muso in kabini ministre kɔni nomera karamɔgɔ daba tun kɔrɔ camancɛ fanga kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ale sinna ka n'i kun bɔ ministère la don dɔ nin k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ale de teri ye ministre ye wa ministre fana y'o yira a ka kɛwalew la a ko n'ale ye min fɔ a tɛ ku kabine la k'a b'a bɔ la a ko ministre ka chef de cabinet karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'i y'a lajɛ o de jɔlen bɛ ni ministre ka ko bɛɛ lajɛlen ye fo baara o baara n'o de kan ka boloda ale de b'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ nka ni muso in karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'o ka kumakan bɛ chef de cabinet ka kumakan ɲɛ fasiriba ko min ye ministre yɛrɛ bɛ kafe min yɔrɔ min na dɛ min ye ni muso ye k'a bɛ don ka t'i sigi k'a kɔnɔ fa kafe la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'a ma jɛ ni maa min ka doni i tɛ don ye abada a ko min ye chef de cabinet karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'o mago bɛ ministre la f'i ka tɛmɛ ale de fɛ fasiriba ko min ye a ɲɛnamaw ye n'olu mago bɛ ministre in na o kuma k'a bɛ audience demander karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a diyara ministre ye wo a ma diya ye wo muso in a ka maa minnu bɛ fɛ ka ministre ye a b'u bila ka ɲɔgɔn ye a ko maa wɛrɛ minnu bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'u sigilen bɛ arana n'u bɛ fɛ ka ministre ye n'i ma t'i sara la o kuma k'i ka da la k'a fɔ i ta ye sigili fu ye fasiriba ko min ye baarakɛlaw kamana guwana min ye ministre ka secrétaire kamana guwana u ko nin ma deli ka kɛ cité kɔnɔna la ni diyagoya fanga jugu min filɛ nin ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ bɛnkan jumɛn de bɛ nin ministre ni muso ni ɲɔgɔn cɛ mun ni kelen b'u ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la a ko nin tɛ Mali baara kɛcogo ye min ye baarakɛlaw ye u ka dusukami karamɔgɔ daba tun kɔrɔ f'u yɛrɛ ye tɔgɔ da muso in na ko Margaret Etatière walima Reine Mère karamɔgɔ daba tun kɔrɔ wa k'o bɛ fɔ a kɔfɛ de k'o tɛ fɔ a ɲɛna dɛ fasiriba ko ni muso in bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'i miiri nin bɛna kɛ jɔnni kelen ye ministre mun fana kan ka nin waleya kɛ cité kɔnɔ nin fana bɛna kɛ jɔnni ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'a bɛ tila ka sigi waati n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli don nɛgɛw kɛrɛfɛ Jekafo k'a feerefɛnw lakodi sabu min ye bamanciya wale dugudenw ne kɔni bɛ wuli n'u ka hakilina ɲuman ye ni ka taa kunnafoni da lakanabaaw tulo kan kunnafoni ma daw tulo kan karamɔgɔ daba tun kɔrɔ u bɛ wuli ni k'u ka zɔlenw da yɔrɔnin kelen k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bolo da o de sɛgɛsɛgɛli k'a yira k'a fɔ an bɛ maa dɔ dɔn fobiye dilanna don karamɔgɔ daba tun kɔrɔ banna don sabu fobiye a kɛmɛ ka fɛn na s'a ma o tuma n'aw ma wuli aw wuli kuma a n'an ka wari ɲuman ci an bolo k'a bɛɛ lajɛlen kɛ fobiye ye dɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o fɔlen gendarmew ye a min ye kan ye kɔnɔna u ye wuli ka jɔ bolo da o wuli ka jɔn min ye maa kofɔlen ye u y'a dɔdɔlima a bɛ taa sira minnu fɛ a nasira u y'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima min ye gendarmerie rive gauche ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ cɛdenw bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ u sen kan maa min ka yamaruya kɔnɔ o de ye sous-lieutenant Mohamed Elmedi alias Ijas
i bɛ i jasi dɔ kɛ cɛ jɛman don fasiriba ko karamɔgɔ daba tunkara a ka kuma man ca a sumalen don nka a ɲɛ ni cɛnikɛla ɲɛ a bɛ nɛgɛ k'i bolo la fasiriba ko min ye i jasi ye ale ka cɛdon de ye nin zɔlen da o tuma min ye yirimajɔ e communisisi o bolo kɔnɔna la fasiriba ko min ye maa kofɔlen ye u ye tigɛ ta k'a d'a kan tuma min na valisi belebele 2 o tun b'a bolo o valisi fɔlɔ karamɔgɔ daba tunkara o bɛɛ lajɛlen ye 1000 ye n'o ye sefa ye valisi filanan o ye euro ani dolari ye min nafolo bɛ t'i jɔ 5 milliards de francs CFA fobiye dilanna lakika yɛrɛ n'a y'a tigɛ sigi fobiye kan n'i y'a ni wari ɲuman jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ i t'a dɔn i bɛ min ta ka min dɔn fasiriba ko karamɔgɔ daba tunkara dugu in faamɛ ni maa sugu lira nka min ye jamanadenw ye an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye maa o maa ne de ye nin cɛnikɛla sugu ye i ka sigida la nin kelen filɛ nin tɔgɔ minɛ i ka kunnafoni da lakanabɔw tulo kan o bɛ kɛ sababu ye ni ka maa tiɲɛnenw bɔ an ka jama la fasiriba ko min ye gendarmew ka ɲɛma ka un kɔnɔna ye n'o ye commandant de région ye karamɔgɔ daba tunkara n'o ye colonel Seydou Kamisogo ale kɔni y'a ka cɛdon fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ k'u y'u ka lakana baara de kɛ karamɔgɔ daba tunkara sabu ko fini kɔni a donkun ye nin ye maa minnu ye cɛnikɛlaw ye k'u woloma k'a tɛntɛn ɲuman ni juguman k'o bɔ ɲɔgɔn na ni ka lafiya jamanadenw ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ daba tunkara k'u filɛ nin ye k'o baaraw de bolo la o tuma ko hali bi a ka duwawu b'u ye a b'a ɲini anw population fɛ anw citoyens an ka kɛ ni ɲɔgɔnna kɛbaa ye a bɛ kɛ ten n'i ye zon ye i ye dɔrɔko feerela ye i ye fobiye dilanna ye e y'a ko fɔ o de kisira i balimaw kisira jamana kisira kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don wajibi tɛ maa ma bi cɛsirila jamana in kɔnɔ lakanako la an ka foli ani tannu b'u ye rive gauche gendarmew ka foli bɛɛ Lansana Tamba min ye commandant ye Lansana Tamba Keita a n'a ka cɛdon an ka foli b'u ye commissariat de police fɔn fɔ bɛɛ n'u bi cɛsirila an ka foli b'u ye waati dafara karamɔgɔ Bɔjabate k'a dɔn an b'an kɔ don ɲɔgɔn na mɔgɔw ko hakili to a la n mamuso ka fura Bɔjabate i k'a dɔn kɔtɛnna i k'a dɔn ayiwa min ye hakili ye a gɛlɛyara baara cayara ma a bɛ kɛ sababu ye ka maa bɔ maaya la dimi kana don i la n mamuso ka fura jiri gɛrɛgɛrɛ jirimugu gɛrɛgɛrɛ fɛn ɲaaminen d'a la a ma fara fɛn kan Bɔjabate k'a ja k'a jeni a banna n mamuso ka fura a bɛ arajo Jekafo la yɔrɔ yɔrɔ n'i y'a san ye ni yan tɛ n t'o garanti d'i ma Wajibate anw m'an kɔ kɛ nakɔ kɔnɔ ni quoi ko don karamɔgɔ daba tunkara an bɛ foli ta ni ka Yaya Blanche Dawu Sɛgɛrɛ an kanuba belebeleba don Jaramana commune na nka nin waati la a bɛ Bamakɔ yan an ka foli b'a ye o tuma an b'a fɔ k'a bisimila Bamakɔ yan saha Bɔjabate n'anw wulila Burapele ani Sidi farikɔɲɛnajɛ u bɛn'u sɔnni d'a kan sisan an ka denmisɛn minnu bɛ ayiwa n k'i ɲini ka Cameroun jamana na nisɔndiya belebele u b'ara k'o ta k'an sɛgɛrɛ Bɔjabate jɔn la Maliden bɛɛ lajɛlen k'an ka dugawu ye sabula an bɛna ka se a cɛ sabasiri yɔrɔ la min ye ayiwa quart de finale a dogodogo ɲɛw min ni min kɛra min ni min fɔra Burapele ni Sidi u bɛn'o ɲɛfɔ an ye ni olu wulila surafanato ma dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛ bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni gafe banna nɛgɛ ɲɛ 20 ani kelen sanga 30 ne se ka na i k'a dɔn jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan ni ne wulila dankɔrɔbaw ka dankɔrɔba Seydou Tarawele bamanan a ye kalanden min dilan ka bila kɔ Madani Ture ale bɛ n'i coko Wajibate waati dafara bita kɔni an b'a bila sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sanfɛkɔrɔw bi bɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite Wajibate Daba Tunkara wa salam